dɛmɛli de kɛ i n'a fɔ travailleurs sociaux olu b'o la minnu travailleurs sociaux b'o la médecins b'o la psychologues b'o la psychiatres b'o la an mago bɛ jɔ spécialité fɛn o fɛn ma n'o tɛ corps de surveillant de prison bolo an b'o ɲini yɔrɔ wɛrɛ fɛ o bɛ na o baara bɛɛ kɛ mais minnu ka baara don principalement o y'anw surveillant de prison ye et dans les jours à venir Diagoa surveillant de prison Diagoa mais n'i tɛ finitigila ka i tɛ se ka kaso gérer o e tɛ finitigila ka ye e tɛ lakana dɔn e tɛ lakana bunanku dɔn e tɛ se ka taa kɛ kasobon ɲɛmɔgɔ ye ne kɛra kasobon ɲɛmɔgɔ ye c'est comme i ye kɔmɔ di zan ma mais n'a fɔra ko na ni zan ye ni kɔmɔ bɔra ko ka zan dogo zan tɛ se ka jɔ donc a bɛ kɛ baara gɛlɛman ye bon Mali kasobon bɛɛ a bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye surveillant de prison de ye fo kasobon 2 centre 2 min filɛ Bɔlɛ olu ye civil ye mais ni Ala sɔnna ma don nata wulukajɔw bɛ senna parce que normalement a kan ka di finitigilaka de ma olu de bɛ lakana dɔn donc baara tɔ minnu bɛ a kan ka confier min na a bɛ confier o la olu fana o ye sujet wɛrɛ ni Ala sɔnna n'o waatiw sera da bɛna dɔn olu fana la. Ayiwa n'i ye Bamako ta k'a lajɛ k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kasobon yɛrɛ kɛlen don fan bɛɛ. Effectivement. I ko k'aw ka mɔgɔw bɛ fan bɛɛ. donc aw bɛ labɔli kɛ wa 61 in na est-ce que aw bɛ. O kɔni n'i y'a ta Mali ye sara sɛbɛn minnu fɛ n ye n da don o la n'an b'a fɔ o ma la convention Nelson Mandela règle Nelson Mandela ani Bangkok ani Beijing ani Riyad olu b'a fɔ fɛn dɔ ma n'an b'a fɔ ko ratio surveillant ko kasoladen joli ka kan ka lakana surveillant joli fɛ n'i taara n'o calcul de base ye an bɛ se k'a fɔ Kasim effectif ko an ka problème fɔlɔ yɛrɛ effectif ye effectif mais an tɛ se k'a da fɔ n'i y'a fɔ a bɛ don secret professionnel kɔnɔna la a tɛ se k'a fɔ mais jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a kalama effectif min bɛ surveillant bolo kasoladen min bɛ yen et surtout que an nana kasoladen catégorie dɔn min yɛrɛ kun t'an fɛ n'an b'a fɔ o ma ko les présumés terroristes olu kun t'an fɛ an kun t'olu dɔn donc olu o baara mana daminɛ surveillant de prison yɛrɛ kan ka former ka taga o lakanali la ka effectif renforcer ka moyen renforcer olu la kɔlɔsili la mais an ni faamaw bɛ wuli ka jɔ la ni Ala sɔnna a ma baaraw bɛ sen na pour que ka se ka recrutement de masse ba kɛ ka unité fɛn fɛn bɛ n'an mago b'a la n'an b'a fɔ les forces d'intervention brigade de renseignement ninnu brigade de secours ani fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka taa kasobon lakana kɔnɔ i n'a fɔ jamana tɔw la an bɛ wuli ka jɔ kɔnɔ o ye syndicat ka wuli ka jɔ ye pour que effectif ka sɔrɔ ni unité bɛɛ ka créer a fɛn bɛɛ ka ta lakana sira kan i n'a fɔ an mago bɛ fɛn o fɛn na sinon bi an bɛ yɔrɔ min na bi an ka problème fɔlɔ effectif ye o kɔni ari min bɛ yen hali n'i y'o triplé bi an bɛ se k'a fɔ dɔ kɛra mais dɔ bɛ ɲa la mais min bɛ yen bi a tiɲɛ na c'est l'effectif c'est la question d'effectif est très claire. Aw ka centre aw b'aw ka kalan kɛ yɔrɔ mun na aw ni sɔrɔdasiw bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di ka kalan kɛ ani aw ka kalan tɔw bɛ kɛ cogo di a bɛ se ka kɛ kasobon kɔlɔsibaga ni recrutement banna o ye finitigilaka bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ formation initiale la n'an b'a fɔ o ma la formation commune de base o ye finitigilaka bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la aw bɛ taa sɔrɔdasiya bunanku bɛ kalan bɛɛ kun n'o bɔnna bɛɛ bɛ t'i ka corps d'origine na pour que ka t'i ka formation professionnelle kɛ o ye jumɛn ye i yɛrɛ ka corps dɔnniya a baara dɔnniya a bɛ taa ɲɛ cogo di i yɛrɛ bɛ taa o fana kalan kɛ tugun a dan ma anw fɛ o kalan fana ye san 1 ye n'a y'o san 1 fana kɛ o fana la i bɛ tila ka examen kɛ ka bɔ o la après ça aw bɛ tila ka repartir i ye sɔrɔdasiya kalan kɛ sɔrɔdasiw bolo i tila ka na surveillant kalan fana kɛ i bɛ tila ka verser ka t'i ka baara la i n'a fɔ corps tɔw bɛ protection civile o ka taa bila police la o an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa formation commune de base kɛ n'o banna bɛɛ bɛ n'i ka corps d'origine na k'i ka formation spéciale kɛ i ka corps kan ka tila k'i ka baara kɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na. Ayiwa an kɔni bɛ an yɔrɔ ka jan aw la nka an ka surun ɲɔgɔn na sabula kuma caman bɛ fɔ an b'a mɛn. C'est effectivement. degunba jumɛn yɛrɛ de bɛ bi Bamako kasobonba kɔnɔna na. Bamako kasobonba degunba fɔlɔ yɛrɛ ye bi kasobonba falen bɛ ka se niveau ma bi a degunba fɔlɔ yɔrɔ ye. Parce que kaso min jɔra ko ka mɔgɔ 400 voire mɔgɔ 500 k'a kɔnɔ ni mɔgɔ 400 kɔ y'a ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ donc o ye degun fɔlɔ ye donc surtout an bɛ funteni min na bi an bɛ kurantigɛ min na bi donc o degunba fɔlɔ b'an kan i yɛrɛ b'a ye i hadamaden ɲɔgɔnw de b'i bolo mais tubabu fana ka taa la plus belle femme ne peut donner que ce qu'elle a anw se tɛ dɔwɛrɛ i kana ni falenba in bɛɛ lajɛ an bɛ nin degun bɛɛ la hali ni kasoden kelen bolili bolo sini a bɛ komi i n'a fɔ an y'an da maga coup d'État ko kuma la. Non ni kasoden bolili bolo a tɛ faamu fɛn fila de don u b'a fɔ k'i y'a bila ka fɛn de minɛ a la mais alhamdulilayi an balima juges caman y'a faamu ni bolili kɛla i b'a ye u b'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a jira k'a fɔ a caman bɛ yen an seko t'a la an b'a fɔ lase vraiment an balima magistrats ma caman y'a faamu a kun tɛ komi i n'a fɔ fɔlɔ n'a bolila dɔrɔn e y'a ye wari de minɛ a la mais bi alhamdulilayi mais caman y'a faamu i yɛrɛ b'a ye a caman bɛ kɛ tiɲɛna cadre de bonne collaboration b'an ni an balima magistrats ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ b'an ka degun dɔn u bɛ wulikajɔw caman kɛ o cadre kɔnɔna la mais i y'a kɛ cogo o cogo baara kɔnɔna a bɛ ɲɛ i bolo a bɛ tiɲɛ i bolo. mais bolili bɛna sira jumɛn de fɛ u b'u aw ka
vigilance de trompe ou bien ou fana b'a kaso cité diɲɛ kɔnɔ que la sécurité à 100% a tɛ yen kaso cité diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ se k'a fɔ an ma degin ka évasion enregistrée a tɛ yen c'est à dire que olu bɛ kaso la hakilina kelen dɔrɔn bɛ bɔ cogo di don o don hakilina y'o de ye sariya sira kan wa sariya solo sira an ka bɔ maintenant e b'a sɔrɔ e surveillant de prison bɛ yen e bɛ lakɔlɔsili la i hakili bɛ so i hakili bɛ problème wɛrɛw la fɛn ka ca donc e bɛ miiriya tan bɛ kungo la kelen b'ale kungo la jɔn t'a reçu ka di surtout que Mali kasobon yɛrɛ 90% tɛ norme respectée parce que kasobon tɛ jɔ i n'a fɔ magasin i n'a fɔ siso kasobon bɛ jɔ ni norme dɔ de a bɛ jɔ ni caractéristique dɔ de ye construction dɔ de bɛ don kasobon na n'o ma don a la dɔrɔn o yɛrɛ problème fa fɔlɔ ye donc an kasobon bɛɛ b'o contexte kɔnɔna la fo kaso kuraw ka jɔ minnu bɛ normes internationaux respectées à dimension bɛɛ la à environnement à architecture les différents quartiers à l'interne les murs k'a fara limɛri ko kan parce que lakana ye limɛri fɔlɔ ni dibi fana o ye problème ye e ka i b'a dɔn o ye problème dɔ ye donc pour dire que problème ba dɔ bɛ yen mais an bɛ yɔrɔ min na bi effectif ko ye problème ye k'a fara courant tigɛ ko kan ni courant tigɛra su fɛ groupe dɔ b'an bolo groupe in bɛ wuli mais i b'a dɔn groupe fana bɛ wuli pour un temps waati dɔ bɛ yen a tɛ se ka tɛmɛ o la i b'a ye kuma dɔ panne b'a sɔrɔ bon carburant ko souvent o fana ye kuma wɛrɛw ye donc pour dire que Bamakɔ kasobonba yɛrɛ bi n'i ye ne yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko ka proposition de solution ka limɛri ko la ne b'a fɔ famaw ɲɛna u ka kasobonba bila ligne prioritaire dɔ kan énergie la parce que an b'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ courant tɛ tigɛ ye n t'a dɔn o ye politique min ye donc kasobonba sensibilité bɛ yɔrɔ min na ko bi k'a fɔ ko courant bɛ tigɛ kasobonba la mais hali sini dɔ bɛ min a bɛ na hali sini donc kasobonba ka kan ka bila bi an b'o wele se famaw ma vraiment u ka kasobonba bila ligne kan ligne min na ni courant tɛ tigɛ yɔrɔ tɔw min na a kana tigɛ kasobonba la k'a d'a ka sensibilité kan bɛɛ kana tiɲɛ la jamana yɛrɛ kɔnɔ a man ɲi donc effectif min b'an bolo bi an b'a dɔn funtɛni min b'a la an b'a dɔn bi donc carburant ko t'a solution ye an bolo carburant ko ye solution aléatoire de ye mais la solution définitive o ye ka kasobonba ta dɔrɔn k'a bila énergie ka ligne prioritaire dɔ kan i n'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ an yɛrɛ b'a dɔn courant tɛ tigɛ ye donc courant man kan ka tigɛ kasobonba la donc o bɛɛ bɛ taa lakana bilakun kɔnɔna la k'a fara jugement ka teliya mɔgɔw ka situer u ka dossier la très rapidement parce que n'i ye kasobonba ta kɛmɛ sigi la i b'a sɔrɔ 90 ma juger kɛmɛ sigi la 90 o t'a ka sɔrɔ donc ça veut dire que kiiri ka kan ka teliya bon ni kiiri fana tɛ ka teliya problème min bɛ yen minnu bɛ kiiri kɛ u ka se olu fana ma u k'u ɲininka o fana k'u ka problème fɔ pour que kiiri ka teliya n'o kɛra i b'a ye n'i minɛna i bɛ bila i ka hakilina kɔnɔna la soit i bɛ juger i bɛ condamner i bɛ bila ou soit i bɛ labila k'a fɔ i nɔ t'a la Dawuda aw minnu bɛ kasobon kɔnɔ ne ko mɔgɔw bɛ ɲininkali ninnu minnu kɔ a da tɛ don ka kuma na est-ce que olu bɛ yen bon an n'an b'a fɔ ɲininkali dɔw kɔ mais n'i ye san 10 kɛ i ma juger kɔni hali ni ɲinan ma kɛ i kun ça veut dire que problème bɛ yen san 10 o mɔgɔ b'anw fɛ yen u ka ca san 10 ye u ma juger da tɛ mɔgɔw ka kuma na u t'u ta n'u bila dɔn san 5 san 6 san 8 san 9 san 10 u t'u ta n'u bila dɔn dossier b'u la u bɛ yen donc o problème kan ka papier bɛ régisseur o kɔrɔ régisseur caman taara k'o cɛ to yen sa dɛ caman taara ka to yen dɛ parce que a kuma ka ca Tarawele régisseur bɛ falen k'ale to yen sa dɛ o bɛ falen k'ale to yen mais hali sini a t'a ta n'a bila dɔn donc o de ka ca donc jugement ka teliya mɔgɔw k'u ka sɔrɔ dɔn parce que ni jugement teliyara i b'a ye 80 catégorie dɔ bɛ o de bɛ se ka proposer grâce la grâce présidentielle la e mɔgɔ ma juger président tɛ kɛ grâce ye f'i ka kiiri ni kiirila ka ban i b'a ye donc mɔgɔ m'aw bolo mandat la olu sen tɛ non n'i ma juger président tɛ k'i kiiri o président bɛ se k'i amnistier de mais a tɛ se k'i gracier grâce ye fɛn a ka yira juge k'a yira kila nin san hakɛ b'i bolo o sara kelen constitution bɛ tila k'o sara kelen de yamaruya président fana ye n'i y'i kase président ma depuis nin donna kaso la voilà a ye nin kɛ président bɛ se k'a fɔ bon n b'a mankutu ka dɔ b'a ka kaso la n b'a mankutu k'a ka kaso tɔ bila mais président tɛ se ka détenir prévenir ou inculper gracier sauf ni politique nationale ou soit politique mana sena ki amnistie mais ni prévenir ka ca ni condamné a bɛ mɔgɔ jɔlen par exemple mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 100 de ni mɔgɔ 50 de condamné don ni y'o bila i ma fɛn kɛ o donc pour dire que problème ye effectif ko ye problème ye courant ko ye problème ye prison yɛrɛ bɛ localisation min na Bamakɔ bi problème ye effectif ko fana ye surveillant prison effectif min bɛ yen surveillant minnu bɛ baara kɛ kasobonba la bi u bɛ baara kɛ n bɛ se k'a fɔ 24 heures sur 24 parce que n'i jiginna ka garde tile fila i bɛ taa tribunal la n'an b'a fɔ ma ko extradition ka taa kasodenw de jugement kɛyɔrɔ la n'i jiginn'o fana la dɔrɔn i b'a sɔrɔ kasodenw dɔ bɛ yen a banalen don ale hospitalisation bɛ kɛnɛma i bɛ taa tile fila k'o fana kɔrɔ o bɛ ban dɔrɔn i bɛ yɛlɛ garde la tugun parce que effectivité n'a fɔ effectivité hali n'u bɛ kasoladen min bɛ kɛnɛma aw b'o surveiller fana
non ni mangene sariya ba yamara ko la kenya yi ka droit de ni infirmière min ba on bolo no se ki furake ou be papier ka tani clinique do la amerom na bi mo ba on bolo docteur so la kenya ma ka ta mo tan abulu surveiller fana ambe to lu fana surveiller 24 heures sur 24 o ka li hospitalisation kan foko kenya o be do bi se ka kalo fila kalo saba kalo nan kalo duruke tanga docteur mu labla parce que docteur de ba foka atseka ke faka do na atseka do iba bla wo ko na mtala kana donc pour dire que kaso ma barakala be barala bi 24 heures sur 24 ani gara woro boy kuma de ba lâcher mais dawda la ini belebeleba aw ka bara bi se ka nyaw bolo tugu parce que bela jere ma don ga fo bi koni al ni mo ko ma fo kaso bo mba koni tiere la al ni tara visiter la e ko ka kele ko yere fen chama famo la surtout minu beta e chama mba fo kene ma e abeta menu tara chine kele iba e to kuma ble ni e mo e ka kaso bo la gosi ka barakala la gosi ima turu kelen ka kono sunu take fengo fone turu kelen ka kaso ba ko nu bora lu bebe ka sango no fe gɛlɛya min bɛ kaso denw bɛ gɛlɛya min b'u kan u bɛ fara an kan ka kuma lase faamaw ma faamaw k'a jateminɛ a bɛ se ka cogo a gɛlɛya ba min bɛ kaso ba la bi mali kasobon bɛɛ lajɛlen fɔlɔ n y'a fɔ o ye effectif ko de ye fo recrutement ba ka kɛ ani jugement ka teliya jugement ka teliya n'o bɔra yen an ka mais dawuda mun de bɛ jugement sumaya bon jugement sumayali ne tɛ se ka fɛn f'o la parce que ne tɛ jugement kɛ o bɛ kɛ niveau wɛrɛ dɔ la maintenant min b'a sumaya n'u sera olu ma olu fana bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ min b'a sumaya mais min b'a gɛlɛya anw bolo o ye u ka ca jugement man teli ayiwa n b'a mɛn fana ko n'i bɛ fɛ ka taa mɔgɔ la kasobonba la ko fo juge ka papier d'i ma n'o ye yamaruya i bɛ se ka don o ye kasoden bɛɛ de ye wa ou bien anw ka mécanicien minnu minɛlen don n'an bɛ t'olu lajɛ a ko bɛ cogo di mɔgɔ kasobon filali ye fila ye a filɛli fɔlɔfɔlɔ n'an b'a fɔ ma ko la visite sociale et familiale e ka ɲininkali min bɛ taa o cadre kɔnɔna la mais visite wɛrɛ bɛ yen n'o ye ka taa kasobon yɛrɛ visiter o fana ye sira wɛrɛ ye mais ka ɲininkali bɛ min na n'i ka mɔgɔw bɛ kasobon na i bɛ taa lajɛ sariya de b'o la mɔgɔ tɛ se ka taa kasobon kɔnɔ ni sariya n'i ma yamaruya ni e ka mɔgɔ minɛra sisan n'a y'a sɔrɔ procureur ou bien procureur ka dankan dɔ n'a b'a fɔ ma ko substitut an b'a fɔ ma ko le prévenu n'o a b'o situation de kɔnɔna la minnu ye infraction mineure kɛ n'a tɛ kaso gɛlɛmanbaw bɔ i bɛ taa procureur fɛ ou bien i bɛ taa ka substitut dɔ fɛ o de bɛ yamaruya sɛbɛn d'i ma n'an b'a fɔ ma ko permis de communiquer i b'i ka carte d'identité da o kan ou bien d'autres pièces en cours de validité i bɛna kasobon na i bɛ don i bɛ ka visite kɛ i bɛ taga mais n'a y'a sɔrɔ i ka mɔgɔ ye infraction criminelle de kɛ mɔgɔ faga kiri ni fɛn ninnu o dossier bɛ confier juge d'instruction dɔ de la donc e bɛ taga o juge d'instruction de fɛ o de bɛ yamaruya i ka taga lajɛ n'o tɛ i man kan ka taa lajɛ n'i taara anw fɛ anw tɛ se k'i reçoit mais ni mɔgɔ taara visite la i kan ka wagati joli kɛ visite la a fɔra ko visite de mais a ma fɔ ko causerie n'i taara anw yɛrɛ fɛ normalement aw b'a profiter parce que o bɛɛ an ka jamana sigilen bɛ social kan an bɛ ɲɔgɔn dɔn sinon n'i taara visite la visite durée yɛrɛ maximum ye 15 minutes de i tɛ tɛmɛ o kan i man ka tɛmɛ bon ne taara tɛmɛna minute 15 kan o b'a sɔrɔ jama ka ca donc bɛɛ tɛna sɔn ka tigɛ alors que tout le monde a droit ka t'i ka mɔgɔ lajɛ maintenant ni o cas fila bɔra yen ni mɔgɔ min jugera k'a condamné k'a ban o ni tribunal tilara ɲɔgɔn na tribunal ka foyi t'o la o tigi ka fɛn tɔw bɛɛ bɛ anw de bolo n'an ka administration pénitentiaire de bolo n'an b'a fɔ ma ko les condamnés minnu kirila e bɛ taa anw ka direction ba la anw ka directeur de fana bɛ yamaruya ka yamaruya sɛbɛn d'i ma minnu condamné olu ni procureur tilara ɲɔgɔn na non procureur tɛ se ka foyi k'o la bilen o procureur t'a bannen a la parce que procureur y'a ka décision rendu ko jamana tɔgɔ la i condamnera nin tile hakɛ na donc ale t'a bɔra la i ka ko tɔw b'anw de bolo hali ni bilali don sera an mago tɛ ka procureur consulter n'i ka kaso kan ka ban don min na an bɛ kɛ papier dilan ka d'i ma k'i labila voilà donc olu ka dossier b'an bolo o tɛ taa tribunal la o tɛ taa tribunal la bilen o bɛ banna o ni faso tilala ɲɔgɔn na kiiri la donc i bɛ taa an ka direction na an ka directeur bɛ yamaruya sɛbɛn d'i ma i bɛ n'i ka mɔgɔ lajɛ kasi ma o ni a procédure légale ye ne bɛ min don a la ayiwa mais dawuda kuma dɔw la ne bɛ se ka n ka téléphone ta n b'a fɔ ko dawuda n bɛ n'ale n bɛ fɛ ka taa dɔ lajɛ est ce que olu yamaruyalen don wa bon n b'o de f'i ɲɛna n k'an ka jamana sigilen bɛ social de kan o bɛ kɛ hali présidence la oui c'est vrai donc o sariya ye min fɔ ne y'o de f'i ɲɛna ne ye Kasimu ko bi dawuda n bɛ fɛ ka ne b'a fɔ Kasimu n'a kɛ ne b'i la dɔn sous ma responsabilité donc ni min bɔra la j'assume l'entière responsabilité donc o bɛɛ kɛ mali fan a ka d'aw ye bɛɛ ka papier ta a ka d'anw ye bɛɛ ka papier ta pour que anw da yɛrɛ ka bɔ kuma caman na parce que fɛn caman bɛ fɔ mais ni papier b'i bolo je pense o ye kuma bannen ye voilà n y'a mɛn ko degunba dɔ fana b'aw kan mɔgɔ minnu bɛ na ni dumuni ye k'o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ i ɲɛ b'o yɔrɔ la an b'a fɔ o yɔrɔ de ma ko subaga donda awɔ dumuni bɛ don an yɔrɔ min na o de y'an ka subagaw donda ye dawuda subagaw fana mais n'i tɛ subaga ye i tɛ se ka subaga dontɔ ye o e mɔgɔ min tɛ subaga ye e tɛ se ka subaga dontɔ ye o de y'an ka subaga donda ye parce que dumuni bɛ don yɔrɔ min fɛ i b'a ye fɛn kuntan fɛn o fɛn bɛ don kaso kɔnɔ a bɛɛ b'a tantɛ ka don ye de fɛ
ka taa drogue ma o ka taa bila furakisɛ la o ka taa bila o maa bɛ dumuni woloma sisan dumuni tɛ don an fɛ n'an tɛ min da yɛlɛ depuis kaso kɛra kaso ye i bɛ dumuni bɛ f'u ye i b'a ye drogue bɛ don an fɛ u b'a tenter ka don dumuni dɛ cɛ bɛ ko kalama dɛ a bon a bɛ kɛ cogo di k'an to kan un na an minɛlen IM ko la ɲaga ala ka hinɛ a la ale tun b'an ka bureau ka communiqué don kini jukɔrɔ de ka na n'a ye anw fɛ k'a don fila minɛ kɔnɔ k'a sɔri kini jukɔrɔ exemple dɔ d'i ma k'an to kaso la dumuni dɔ n'anw fɛ i b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ taa sugu la u bɛ taa tɛrɛmusu kura san n'u ye tɛrɛmusu san u bɛ nɛgɛ in sama ka b'a kɔnɔ tɛrɛmusu kɔnɔ nɛgɛ ni mana in ni ɲɔgɔn cɛ chiffon jɛman dɔ de bɛ yen donc o chiffon jɛman volume u bɛ drogue dilan k'a bɛn o ma k'a bila kɔnɔ ka tɛrɛmusu in sigi a kan k'a dilan a cogo i n'a fɔ a bɔra usine na tan donc ka kini k'a kɔnɔ ka taa d'a somɔgɔw ma e tɛ se k'a bila i kunkolo la k'a fɔ ko tɛrɛmusu bɔra usine na tan ko drogue b'a kɔnɔ i t'o ye mais u bɛ ɲinɛ min kɔ wo kɔnɔfɛnw de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ dɔn n'anw fana ye tɛrɛmusu in minɛ an fana y'a kalan kɛ o a fana b'a sɛgɛsɛgɛ n'an ye tɛrɛmusu na k'a kɛ tan an b'a fɔ ko nin tɛ nin ko kɛcogo yɛrɛ ye an bɛ kini lamaga k'o kɔnɔna lajɛ ka nɔnɔ lamaga kɔnɔna lajɛ donc ka tɛrɛmusu in fana lajɛ n'an y'a lajɛ bon an kan ka min kɛ an b'o kɛ ni kɔnɔfɛn min b'a kɔnɔ an b'o min subaga donda awɔ drogue bɛ don modèle bɛɛ fɛ a bɛ don hali samara sen fɛ dɔw bɛ taa samara don minnu épaisseur ka ban n'u y'a samara épaisseur san u bɛ samara kɔnɔna tigɛ ka drogue placer a kɔnɔ k'a labɛn mun de la drogue yɛrɛ bɛ ɲɛsin kasobo ma mais kasobo min bɛ kasobo kɔnɔ o bɛ drogue de ta kɛnɛ ma yan'a ka minɛ o donc n'a ye drogue min ta kɛnɛ n'a sera kɔnɔna la donc problème don donc ale ye fɛn bɛɛ de kɛ drogue ka don kɔnɔna la o la an b'a fɔ e yɛrɛ kɛlen don sugu y'aw bolo sa dɛ bon o degunba dɔ bɛ yen parce que n'a fɔra matériel bɛ yen o matériel olu bɛ yen n'i y'a minɛn sigi a la dɔrɔn produit fɛn o fɛn bɛ yen n'a fɔ ko les produits prohibés qui nuisent la sécurité ni machine n'a sera ma dɔrɔn machine b'a jira i b'o ye jamana caman kan ne yɛrɛ y'o sansi kɛ n ye formation kɛ Dakar donc fo minɛn aw k'olu fana sɔrɔ k'a kɛ États-Unis fo k'o minɛnw sɔrɔ a tɛ kɛɲɛrɔba a tɛ kɛɲɛrɔba hali n'a bɛ yen mais an mago bɛ minɛn sophistiqué min na i b'a sɔrɔ n'i taara par exemple France ni fɛn aéroport la appareil dɔ bɛ n'u yɛlɛ tɛmɛ la fɛn o fɛn b'i kun a b'a bɛɛ jira mais anw fɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ mankan de bɔ ni nɛgɛ b'i kun a bɛ mankan bɔ a bɛ mankan bɔ nɛgɛ bɛɛ la mais appareil sophistiqué dɔ bɛ yen hali ni fɛn wɛrɛ b'e kun qui est un corps étranger a b'a jira machine na k'a fɔ ni fɛn hali n'a bɛ yɛrɛ kɔnɔ hali n'a b'i kɔnɔ a b'a jira donc olu kan ka sigi kasobonw bɛɛ la donc o bɛɛ bɛ lakana nɔgɔya mɔgɔ bolo quoi donc pour dire que drogue ko ninnu fɛn caman on est menacé par ça parce que on n'a pas les moyens nécessaires on n'a pas suivi donc a tɛ se k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ i y'a kɛ cogo o cogo dɔ bɛ porokoto mais n'a donna fana an ka antenne fana bɛ kɔnɔna la yen n'a donna donc on a notre système d'infiltration donc a bɛ dɔn k'a fɔ nin fɛn donna a bɛ nin zone in na donc an ka disposition ta an b'o ta mais o bɛɛ la faamaw kan ka accompagner o bɛɛ la ka taa formation ma ka taa bila minɛnko la ka taga bila avantage yɔrɔ la minnu bɛ courage don i la baara kɔnɔna la donc o bɛɛ kan ka kɛ kasobon kɔnɔ ayiwa an y'a mɛn ko yen fana ko kasoden dɔw bɛ yen ko gɛrɛman teli ka kɛ olu la k'olu halisa olu kɔni sirilen bɛ to yen nka dɔw bɛ yen ko olu b'u yɛrɛ bolo olu bɛ se ka kɛ a bɛ n'a fɔ kasobon yɛrɛ kɔnɔna bɛ komi bateau n'i ka wari ka ca i bila yɔrɔ n'i minɛ yɔrɔ ko fana olu tɛ kelen k'u siri n'a fɔ cogo di parce que u sirilen don n'i ko sirili an t'o yɔrɔ faamu ayi n bɛ fɛ k'a fɔ dɔw bɛ yen olu bilalen don violon dɔw kɔnɔ u séparelen don kan c'est à dire u ni mɔgɔ tɔw tɛ ɲɔgɔn kan komi jamaba bɛ to ɲɔgɔn kan cogo min o de la n ko ni jama ni kaso jɔra selon les normes i b'a ye kasobon kelen kɔnɔ quartier de haute sécurité bɛ yen quartier de moindre sécurité bɛ yen mɔgɔ min ye suɲɛli kɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ faga kasobon caractérise tan de mɔgɔ fagala o ni mɔgɔ min ye suɲɛli olu man ka bila ɲɔgɔn kan mɔgɔ min nana jamana yuruguru nafolo o ni tɔw man ka bila ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ye kaso kɛ siɲɛ 2 3 o ni mɔgɔ ma dɛn k'a kɛ o man ka ɲɔgɔn kan terroriste présumé terroriste o ni détenu de droit commun o man ka kɛ ɲɔgɔn kan e mɔgɔ min ka kaso ye san 2 ye o ni mɔgɔ min ka kaso ye 6 kaso olu man ka bila ɲɔgɔn kan donc kasobon bɛ jɔ ni nin comportement ni cellule ni quartier de i b'a ye n'o bɛɛ de dafara n'i nana an b'i ka mandat de lajɛ karisa ye tɔgɔ i jamu ye nin ye tribunal de y'i datugu procureur ou juridiction i ye nin infraction de kɛ i si ye nin ye siko bɛɛ b'a la denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan cɛ ni muso o tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan bon mɔgɔ min ye mɔgɔ faga ani mɔgɔ min nana kɛlɛ la olu tɛ se ka bila ɲɔgɔn kan donc kasobon bɛ caractériser tan de mais aw fɛ yen dun anw tɛ n'i m'a kɛ tan n'i b'a bɛ taa bila min i b'a bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn kan o a sugu bɛɛ an ka mission fondamentale ye a kana da in tɛmɛ mais n'o tɛ i tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ o mais munna minnu bɛ yen n'u olu ye politique mɔgɔba ninnu n'olu taara ani mɔgɔ min bɛ yen n'olu ye directeur olu ni tɔw tɛ bila yɔrɔ kelen ne m'o de f'i ɲɛna n ko sariya ta on appelle ça la classification des maisons d'arrêt normalement ni kasobon bɛɛ jɔlen bɛ selon le caractéristique olu fɛ yɔrɔ min o man kan ka t'u yɛrɛ sɔrɔ yen o man kan ka don yen fɛ mais taa yɛrɛ Nations Unies kaso lajɛ kɛ i n'a fɔ Burundais minnu b'an fɛ yan hôtel ye dɛ mais hôtel dɔn parce que sariya b'a fɔ n'i ye mɔgɔ minɛ ka ban a ka droit dɔw de bɛ olu de bɛ privé mais a ka droit dɔw bɛ olu man ka privé a ka hakɛ ka kan a ka kɛnɛya a hakɛ a kan ka balo dayɔrɔ ka d'a ma minɛn fini ka d'a ma
k'a yɛrɛ sutura safinɛ ka d'a ma k'a yɛrɛ ko ka entretenir o bɛ y'a ka hakɛ dɔ de parce que a b'e bolo déjà a ta t'a yɛrɛ ne y'o a minɛ k'a ye sara sɔrɔ ka tila k'o bɛɛ tigɛ a la tugun n'i y'o tigɛ a la ni mɔgɔ ma sa i ma ban dilan na dɛ dɔw y'o bolo jan yɛrɛ gɛrɛtɛ kan na yɛrɛ mɛ u tilala k'an sɔrɔ yen dɛ o kɛra anw na dɛ dɔw y'an ka i ban k'an ka hakɛ d'aw ma kɛlɛ k'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ se min na an b'o kɛ ala nana fanga transformer k'a yɛlɛma anw fana kɛra fangatigi ye a la a taara yɛrɛ sɔrɔ an bolo caman tun b'a an t'an ka kasobɔ in kɔkɔ lajɛ mɛ bi u bɛ sɔrɔ k'an fo sɔgɔma donc diɲɛlatigɛ n'i ma sa i ma ban dilan na quoi sira ka jan halisa donc pour dire que faamaw k'u hakili to kasobɔnw na quoi an tɛ ala deli mɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ tɛnɛn gosi a ma nɔgɔn dɛ i bɛ bi lamaro i t'i sini lamaro ala ka ɲanga da Dawuda fɛn dɔ bɛ yen a tɛmɛna ne hakili kan mɛ n bɛ se k'a ɲininkali fana kɛ munna aw bɛ dɔw kundi aw tɛ dɔw kundi kundili sariya si tɛ yen n'a b'a fɔ ko n'i nana k'a y'a kundi mais kundili ye mesure sanitaire dɔ de ye e mɔgɔ min ni moyen t'i bolo sa k'i kunkolo entretien kɛ n'e kunsigi tura a bɛ bana provoquer ɲimi bɛ se ka don i kunna kaba bɛ se ka don i kunkolo la a bɛ se k'i kunkolo tɛ fiɲɛ sɔrɔ a bɛ jouer i ka santé kan donc anw bɛ o règle appliquer la mais i b'a ye dɔw bɛ yen ils ont les moyens k'u kunkolo entretenir o b'u yɛrɛ bolo donc a bɛ dépend o appréciation fana la. donc n'i nana kuma an ka di. non o pour le moment sariya t'a yamaruya anw ye k'a fɔ n'a nana diyago a y'a kundi ne kana a bɛ se ka kɛ mais ne m'a texte kalan fɔlɔ mais anw yɛrɛ de b'a kɛ dans la pratique a bɛ don mesure sanitaire kɔnɔna la donc hali mɔgɔninfin i b'a ye kɛnɛyatɔ ka bila parce que ni bana cayara o fana ye dépense wɛrɛ de ye kasobon ma n'a fɔra kasobon ye 100 ye ko 90 man kɛnɛ kuma bɛɛ o fana ye problème dɔ de ye. ayiwa mais Dawuda i ka subaga donda la minnu ka dumuni tɛna dun olu ka ko bɛ cogo di olu bɛ mun de dun. olu bɛ min dun jamana yɛrɛ sariya b'a fɔ n'i ye mɔgɔ minɛ ka ban k'a bila kaso la a ka balo bɛ jamana de kan donc mais o sariya kelen tilala k'a fɔ ni a yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ balo ka na a ka dumuni bɛ na n'an b'a fɔ ma ko les plats extérieurs donc n'a yɛrɛ bɛ se k'a balo min bɛ tobi kɔnɔna la n'o t'ale ka gu ye ou n'a ka santé tɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ se k'a yɛrɛ balo a b'a yɛrɛ balo mais n'a balo. aw ka teli ka mun de tobi ka d'u ma ye. kasobon kɔnɔ alihamudulilayi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo a la parce que n'i y'a daminɛ bi ka taa san 10 tɛmɛnen kɔfɛ condition alimentaire changera jamana ye a seko ko la yɛlɛma kɛra dumuni min bɛ tobi bi n bɛ se k'a fɔ hali kɛnɛmamɔgɔ bɛɛ t'o sɔrɔ k'o dun min bɛ tobi kasobon kɔnɔ bi alihamudulilayi hali kɛnɛmamɔgɔ bɛɛ t'o sɔrɔ min ta ye yɛrɛ ye o t'o sɔrɔ k'o dun. barikondatigɛ in tɛ yen tuguni. barikondatigɛ olu ye depuis kow ye quoi mais a bɛ mɔgɔ min lakɔlidɔn dɔn kasobon kɔnɔ bi hali mɔgɔ minnu bɛ tobili kɛ kasobon kɔnɔ olu talen don a kɔfɛ de ka na u bɛ sara a kama. u bɛna baara kɛ pour que dumuni ka jɛya minnu b'a dun a ka se ka permettre k'u ka santé n'u ka équilibre physique maintenir ka sɔrɔ bon dumuni ko kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi jamana ye wuli ka jɔ caman ko la. Dawuda sisan an da bɛna se dɔgɔkun kibaru ma o ye jamanakuntigi ka yafa ta ka ɲɛsin mɔgɔ 250 ma olu bɛna sugandi cogo di kasobon bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra a la ne yɛrɛ ye liste in kalan a tun bɛ n bolo yan n t'a dɔn ni kɛba ma ta k'ale bɛ taa ne ka papiyew ta a bɛ yan n'i ye kasobon lajɛ e ko Mali kasobon bɛɛ tɛ nin na mais mɔgɔ n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ ye min fɔ o ye ne siran o parce que e ko ba 4 ni kɔ de b'aw bolo yen nin ye 298 ye wa kasobo ba tɔgɔ fana fara tuguni k'olu bɛ kɛ ninnu bɛna sugandi cogo di. u sugandilen don ka ban o sugandilen don ka ban parce que mɔgɔw tɛ grâce présidentielle fana dɔn n y'a ɲɛ da maga la an ka kuma dɔnna k'a fɔ ko ni mɔgɔ kirila ka ban parce que juge bɛ kiri kɛ jamana tɔgɔ de la jamana kɔnɔdenw tɔgɔ de la i b'a ye hali n'u b'o fɔ on rend la justice au nom du peuple maintenant n'o kɛra ne ye juge yɛrɛ k'i condamné an ka constitution kɔnɔ hali an ka constitution min filɛ nin ye min adoptera ni président y'a promulgué le 22 juillet 2023 au article 65 o de bɛ président de la république kelen dɔrɔn yamaruya n'i jugera soit k'i bila jamana tɔgɔ la ou bien ka dɔ b'i ka kaso la ale kelen pe sinon procureur tɛ se ministre tɛ se juge d'instruction tɛ se an b'a fɔ mɔgɔ grâce mais maintenant o bɛ constitution de kɔnɔ maintenant sariya dɔw taara o sariya taara en 1982 o fana sigi sen filanan o de bɛ yamaruya président ka a kɛ maintenant président bɛ grâce kɛ cogo di ni président bɛ fɛ ka grâce kɛ i b'a ye an ka grâce tun bɛ k'an ka date événementielle de la 22 septembre ou 20 janvier ou 26 mars
président b'a fɔ ministre de la justice ye donc ɲinan ne bɛ fɛ ka kasoladenw dɔw gracier mais i b'a ye président dɔw bɛ yen kuma dɔw olu b'a fɔ bon a ka di ne ye ka kasoladen dɔw gracier mais nin motif nin t'a la an y'a ye san dɔw la président dɔw b'a fɔ bon mɔgɔ min ye mɔgɔ faga n t'olu gracier a kɔnɔ k'a la awɔ président dɔw b'a fɔ bon mɔgɔ min ye suɲɛli kɛ ou bien mɔgɔ minnu binna muso kan olu t'a la n'o fɔra ministre de la justice ye dɔw b'a fɔ ko ministre de la justice olu fara kan olu b'a la bon n'o fɔra ministre de la justice ye ale fana b'o fɔ directeur national de l'administration pénitentiaire ye bon ko ɲinan grâce bɛ fɛ ka kɛ donc grâce bɛ kɛ mais nin t'a la ou bien kuma dɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko non olu tɛ motif fɔ olu b'a fɔ ko non ko kana bɛɛ k'a la a so ko cogo di ɲinan voilà a so ko cogo bon a kɔni nana dossier dira anw ma k'anw k'a traiter parce que ko funtɛni b'a la donc funtɛni b'a la pour que ka se ka dɔw labila kaso bon kɔnɔna ka lafiya donc o directeur fana b'a fɔ régisseur bɛɛ ye donc maintenant kɔnɔna minnu b'aw bolo ye donc aw ye fɛɛrɛ kɛ aw k'u ka situation kɛ k'a bila ka na donc anw fana b'o situation kɛ o t'a bannen ye dɛ anw bɛ commission locale dɔ sigi prison kɔnɔ n'an b'a fɔ ko la commission locale de grâce mɔgɔ minnu proposé la parce que grâce tɛ kɛ dɔrɔn parce que k'i ye karisa ye dɛ e mɔgɔ min comportement ma ɲi kaso bolo e tɛ grâce dɛ grâce b'a jira k'a fɔ mɔgɔ min donna kaso la parce que k'a ye sariya sɔsɔ mais kaso kɔnɔna la a y'i comporter ka ɲa a bɛ kaso ɲɛmɔgɔw bonya a bɛ fɛ ka yɛlɛma donc taabolo yɛlɛma anw de b'o dɔn mais e ye sariya sɔsɔ e nana kaso la e ni kaso baarakɛbagaw tɛ bɛn e bolo dɔgɔya anw tɛ don grâce la koyi ah non anw de b'a apprécier parce que aw fana kan ka ladamu k'a kunna an kan ka ladamu k'a kunna mais ne e ma yɛlɛma e tɛ fɛ ka yɛlɛma e bɔra barre fixe la cogo ne fɛ ka t'o cogo la an t'i t'o dɔn grâce la dɛ ne y'a ye e ni dɔ jura ɲɔgɔn fɛ san 10 san 3 bɔra dɔ ka kaso la parce que k'a ye comporter ka ɲa yanni grâce wɛrɛ cɛ i fana bɛ jigo yɛlɛma donc grâce kun y'o ye mɔgɔ minnu y'i comporter kaso la ka ɲa minnu bɛ fɛ ka yɛlɛma président bɛ se ka jɛ dɔ ma jamana tɔgɔ la olu la donc an b'o commission locale sigi k'a bɛɛ fɛsɛ karisa dun a bɛ tan i b'a sɔrɔ dɔw b'a jigo dɔ b'a fɔ non a ye nin bɔ a la a ye nin kɛ dɔw b'a fɔ non de toute façon ni bɛn kɛra anw fɛ min kan an b'o dossier monter k'o layɛlɛ ka taa an ka direction na n'a sera direction fana la i b'a ye direction fana bɛ commission sigi ye ka na anw wele aw ye ni karisa don a la motif jumɛn na ni on défend donc ni direction fana ko bon an tɛ fɛ nin ka k'a la u b'o bɔ a la donc direction fana b'o synthèse kɛ k'o bila ka yɛlɛ ka taga ministère la n'a sera ministère la ministère fana b'a ka commission sigi direction mɔgɔ a n'aw expliquer aw de nin baara kɛ direction fana bɛ taga k'aw projet défend donc ni ministère de dɔ b'a la ou kuma dɔ b'a fɔ ko non aw de b'a dɔn olu b'a bila ka taga a bɛ se présidence la présidence fana b'a ka commission nationale de grâce sigi k'a lajɛ tuguni ministre min y'a bila ka taga ministre fana bɛna défend nin parce que o b'a sɔrɔ élément de réponse ni justification bɛɛ dira ministre ma donc o commission fana b'a sigi n'o bɛnna min kan o de bɛ di président ma a b'a signer grâce procédure filɛ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana condamné la olu tɛ se ka proposer grâce la cogo di i n'a fɔ ko cogo di i n'a fɔ mɔgɔ min jugera san 10 dira ma a ko k'a ma jɛn n'a ye k'ale de ma jɛn ni san 10 ye a bɛ recours kɛ a bɛ pourvoi kɛ o ye haut niveau ye n'ale ye pourvoi kɛ o b'a jira k'a fɔ décision min dira a décision suspendilen don fɔlɔ segin bɛ k'a ka jugement a tɛ lawaleya kan donc grâce tɛ k'o la ani mɔgɔ min jugera première instance fɛ ale ma jɛn n'a ye a ye appel kɛ yanni cour d'appel k'a yi prononcer ale se ka grâce kɛ parce que min dira ale ma jɛn ma kɔnɔ ye fɔlɔ o décision finale tɛ donc o mɔgɔ catégorie 3 de se ka grâce bénéficier i jugera première instance la i ma jɛn n'a ye i ye appel kɛ i jugera cour d'assises la i ma jɛn n'a ye i ye pourvoi kɛ ou bien i ye prévenu ou inculpé est ce que ka don grâce la o grâce procédure filɛ nin ye o de la n k'i ma n k'a choisilen don déjà parce que président ye min signé a signé ka ban liste bɛ segin ka na anw ma anw de b'a ye bon maintenant an kun ye nin proposer ou kuma dɔ i b'a ye anw b'a fɔ n ko ka san 3 bɔ dɔ ta la n'a sera an ka direction b'a fɔ ko san 3 ka ca a y'a kɛ 2 ye mais liste définitive min na d'anw ma a bɛ tila prison bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ e ka mɔgɔ min tɔgɔ b'a la ni dɔ bɔra min t'a la i b'a ka peine calculer k'a b'a la liste bɛ min liste bɛra prison bɛɛ la ka ban anw dun m'a ye fo an ka taa kaso bon na ka taa lajɛ aw ye ministre ka communiqué des réseaux kan mais an bɛ baara kɛ min na o tɛ se ka bila réseau kan o sisan ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ minnu tɔgɔ b'a la i bɛ t'o sɔrɔ non o ye confidentiel de ye parce que ni mɔgɔ bɛ kaso la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i k'a kungo fana bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ye confidentiel de ye fo n'i yɛrɛ y'a ye kɛnɛma don min n'i y'a ye kɛnɛma don min na mais an tɛ se k'a fɔ non ne kana a ye Kassim ayi non Jɛnɛba kun b'a la nin bɔra la non ça c'est rentre dans le cadre du secret professionnel donc o b'anw ni ɲɔgɔn cɛ gundo la ye donc hali aw yɛrɛ fɛ yen fana liste publiée ari communiqué bɛ kɛ tuma min na o b'a sɔrɔ an ka liste sɔrɔ an y'an ka mɔgɔw labɔ donc sisan dɔw bɛ kɛnɛma ka ban fɛn o fɛn kan ka bila an kɔni fɛ yen an y'o baara kɛ ka ban kaso bon b'a la liste bɛ d'anw ma bi à l'instant T an b'a baara bɛɛ kɛ ka ban aw de ko k'a bannen don ka ban aw k'a bannen don le 19 an bɛ ka fɛn kala kuma o y'a sɔrɔ an tilala
mais Dawuda grâce min kelen filɛ nin est ce que ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se ka kɛ 22 fana na tuguni a bɛɛ bɛ dépend président ka politique de la an ni président ko dɔ ka kɛ sini an b'a baara kɛ ka ci a ma a bɛɛ bɛ dépend président de la donc an kɔni ta ye dɔrɔn a ka fɔ an ɲɛna k'a kɛ dɔrɔn an b'a kɛ anw ye technicien de ye quoi n'a fɔra an ka baara kɛ dɔrɔn an b'a kɛ mais est ce que ni min kelen filɛ nin a bɛ dɔɔni nɔgɔya aw ka ko la wa hali ni ye mɔgɔ kelen bila k'a bɛ kɔsɔ la a ye nɔgɔya kɛ parce que e ye bila place kelen min to i bɛ se ka di dɔ ma voilà mais min ka d'anw kɔni ye jugement in ka teliya parce que ni condamné ka ca ni prévenu o de ka baara ka d'anw ye parce que an bɛ se ka dɔw yɛlɛma kasobon wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ par exemple n'a fɔra kasobon filɛ nin ye ko mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna bɛ yen condamné len don an bɛ se ka 1000 na bɔ ka tila kasobon tɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc place 1000 bɛ sɔrɔ parce que ni jugera ka ban kaso min y'anw di anw de bɛ t'i bila yen mais est ce que kasoladen yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n bɛ taa yan fɛ kasoladen bɛ se k'a demander par exemple ni mɔgɔ min bɔra dugu wɛrɛ la ka na juger Bamakɔ yan donc n'a ka jugement kɛra ka ban n'a ka da ye ka gɛrɛ yen na parce que a somɔgɔw bɛ se ka dumuni d'a ma anw b'a la segin yen kaso la parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ t'a la yan mɔgɔ tɛna bɔ a la yan dumuni tɛ d'a ma yan a bɛ degun mais n'a bɛ se ka gɛrɛ a somɔgɔw la minnu bɛ se ka mun d'a ma anw b'a transférer ka taga n'a ye kasoladen yɛrɛ bɛ se k'a demander o y'a ka droit fana ye quoi k'a demander n bɛ fɛ ka taa nin kaso la mais k'a fɔ sisan par exemple mɔgɔ min ye barakage kɛ o ka minɛ dɔrɔn e k'a fɔ n bɛ taa kasobon dɔ la i bɛ se ka boli yɔrɔ min na n'i y'o fɔ an b'a fɔ a ye dɛ i tɛ taa yen e ka peine ka taa e ka jɔn bɛ yen an fana bɛ investigation de kɛ est ce que procureur ni substitut fana bɛ se ka yamaruya d'a ma a ka taa ni karisa ye non ni jugera ka ban n y'o de f'i ɲɛna ko ni jugera ka ban i ni procureur tilala ɲɔgɔn na o ye to ye anw ta de ye mais n'i ma juge de ye anw tɛ se k'i labɔ ka taa kaso wɛrɛ la n'an ma juge ka yamaruya ɲini parce que ale de i b'ale de bolo ale mago bɛ se ka jɔ i la waati bɛɛ mais kuma dɔ an yɛrɛ b'a ye dɔw bɛ yen pour les mesures sécuritaires an b'u labɔ ka taa n'u yɔrɔ wɛrɛ mais an bɛ procureur informer ou an bɛ taga ka avis ɲini an bɛ fɛ ka nabɔ a b'a fɛ ka taa n'a ye donc ni mago b'a la don min na an bɛ papier bila ka na a bɛ segin n'a ye faamaw bɛ se ka autorisation fana d'aw k'a kɛ wa ni faamaw y'a di k'i autorisation qui est légal an b'a kɛ mais k'a fɔ i da la ou ka téléphone ci an t'o kɛ dɛ parce que an ka ni an kɔrɔnɔ la faama bɛ se k'a fɔ k'ale m'a fɔ donc i bɛ kalan minɛ kɛra jumɛn ko la donc a bɛ gɛlɛya ayiwa ko yanni mɔgɔw ka se aw ma kasobon bɛ polisisow bɛɛ kɔnɔna na ayi kasobon tɛ polisiso kɔnɔ garde à vue de bɛ olu ye garde à vue olu ye garde à vue de ye ko olu munna olu bɛ yen u tɛna directement aw fɛ yen bon garde à vue ye an b'a fɔ a bɛɛ ma kaso ayi olu ye unité d'enquête de ye sariya b'a fɔ code n'i ye code kalan ani code de procédure pénale o b'a fɔ ko ni mɔgɔ minɛ i bɛ taa unité d'enquête la olu ye procès verbal kɛ olu yamaruyalen bɛ 72 heures k'o baara kɛ k'a ban ka taga n'a ye procureur fɛ n'u ka investigation ma dafa 72 heures kɔnɔ u bɛ procureur informer procureur bɛ se ka tile kelen fara kan donc u k'o baara kɛ k'a lase olu ma donc o ye unité d'enquête ye o tɛ kaso ye o garde à vue de ye o ye k'i bila yɔrɔ lakanalen kɔnɔ i kana boli bon hali mɔgɔ segin yɛrɛ kaso min kɛ quand même légalement constitué i tɛ se k'i yɛrɛ sago n'i nana ka ban i ta t'i yɛrɛ bilen o par exemple anw fɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen a b'i da su fɛ a bɛ wuli fo 9 heures 10 heures non n'i b'i ka so i bɛ se k'a da heure min jɛ i bɛ wuli mais anw fɛ ni dugu jɛra 6 heures pile i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ wuli an b'i tɔgɔ wele i b'o lamɛn i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye à 18 heures n'an ka fermeture yɛrɛ sera an bɛ datugu i b'i da donc est ce que i ta yɛrɛ ye donc visite tɛ se ka kɛ sufɛ non i bɛ taa visite kɔni heure de b'o la sufɛ non visite tɛ k'anw fɛ sufɛ mɔgɔ si i ye visite y'anw fɛ k'a fɔ visite parce que faama dɔw tagara ci wɛrɛ la ani visite tɛ kelen ye heure de bɛ visite la a daminɛ filɛ a ban yɔrɔ filɛ donc hali n'i ye faama dɔ ye i b'i conformer o heure la sɔgɔma heure jumɛn bon sɔgɔma anw fɛ visite bɛ daminɛ 8 heures mais a bɛ yɛlɛma kun a bɛ waati la i b'a sɔrɔ waati dɔ bɛ na 8 heures bɛ don tile kɔrɔtali kɔnɔ an b'a la jigin mais waati dɔ i bɛ taa sɔrɔ 8 heures bɛ don a bɛ dépend climat na quoi donc an yɛrɛ bɛ note de service bɔ chaque fois ka visite heure prolongée ka n'a yɛlɛma min b'a la an b'a fɔ visiteur ɲɛna donc désormais visite bɛ daminɛ nin na a bɛ ban nin na. ne ko munna mɔgɔw bɛ siran Kayo Kulukɔrɔ kasobon ɲɛ. bon peut-être que n t'a dɔn min bɛ yen mais ne ma siran. n'i y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw ko yen ma ye dɛ. oui mais o tɔgɔ kɔrɔ dɔ ye parce que u b'a fɔ ko fɔlɔ depuis bien avant le temps kasobon ko Suban. voilà Suban bon n ka ɲininkaliw kɔnɔna la a kun ka gɛlɛn dɔɔnin caman kun bɛ kɛ n tɛna n da don o la quoi donc o image kɔrɔ dɔ mɔgɔw kunkolo la mais bi Kulukɔrɔ kasobon na voilà alhamdulilayi ça va voilà ni i ma ye halisa mɔgɔba caman bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka ɲini ka taa Kulukɔrɔ dɔw caman bɛ ka ɲini ka taa Keyoroba caman b'a ɲini ka taa Keyoroba fana quoi voilà ça s'explique quoi a bɛ se ka ɲɛfɔ mais Dawuda e yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ma aw ka baara bɛ se ka nɔgɔya aw bolo cogo min parce que n y'a ye k'a fɔ marifa fana bɛ i bolo. bon n tɛ n da don o fɛn in tɔgɔ kuma la yan parce que o bɛ don cadre wɛrɛ kɔnɔ voilà a bɛ don cadre kɔnɔ n'i ko lakana yɛrɛ lakana matériel fɔlɔ yɛrɛ y'o ye mais an ka lakana fɛn ka ca i b'a ye an ni finitigilaka tɔw ka différence ye min ye par exemple ni jama bɔra maintien d'ordre la n'an balima policiers ni gardes na o bɛ jama yɛrɛkɛ
be gazu ti we fen caman kɛ ka jama yɛrɛ kɛ mais anw fɛ n'a ɲagamina kɔnɔna la n'i ye jama yɛrɛ kɛ i b'a bɛɛ sɔrɔ an b'a fara ɲɔgɔn kan de donc ni kasodenw fɛnɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan de donc moyen dɔw de bɛ yen minɛn wɛrɛ dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko les moyens de force intermédiaires bâton de protection b'o la bouclier b'o la gaziw b'o la fɛn caman b'o la donc o ka kan ka kɛ kasobon bɛɛ kɔnɔ bi mais o problème bɛ yen force spéciale ka kan ka créer ni a ɲagamina kasobon kɔnɔ minnu bɛ service général la force jumɛn bɛ ka na olu appuyer o de la n ko recrutement a problème fɔlɔ ye recrutement ye ka jama ta k'an ka direction nationale min bɛ yen k'o kɛ direction générale ye fɔlɔ parce que o fana de y'a problème bɛɛ parce que direction générale ka autonomie ka bon ni direction nationale ye b'an ka direction nationale in a y'a jɔyɔrɔ yira a tɛ se ka kasobon baara kɛ bilen quoi donc n'o kɛra général ye sisan o b'a permettre k'a ka autonomie sɔrɔ ka ni unité ni fɛn ninnu bɛɛ créer ala bɛ se ka recrutement k'a yɛrɛ mais n'o ma kɛ fɔlɔ dɔrɔn i ye problème fɛn ta i bɛ taga n'a ye ministère la de an bɛ justice de kɔnɔna la bon a problème dɔ ye justice de kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ faamuyali bɛ ka k'a la mais anw ni justice faamaw tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ parce que anw bɛ lakana kuma de fɔ olu bɛ sariyasen kuma de fɔ donc compréhension kuma gɛlɛn langage kuma gɛlɛn même l'i y'a sɛbɛn i bɛ taa sɔrɔ souvent il y a des termes techniques il y a des choses qui sont des principes olu kan ka kɛ k'a sɔrɔ a ma fɔ n'i taara ministère de la sécurité la c'est des choses olu tilal'o la ka ban parce que c'est des hommes de sécurité u y'o de kalan u b'o baara de kɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ non nin mission tɛ se ka kɛ ni nin mɔgɔ tɛ ni mɔgɔ sen se ka kɛ ni minɛn tɛ mais anw yɛrɛ de bɛ taa ɲɛfɔ k'a défend n'a ma faamu fana problème don ou bien mission min ye ka kɛ tic tac n'i y'o bila à l'analyse o tɛ se ka ɲɛ donc problème bɛ yen quoi il y a un problème de langage non dɔw bɛ yen n'a fɔra mission dɔrɔn c'est à l'instant ça se prépare ça s'exécute mais ne ko bon maintenant on va voir quand fin t'e kɔnɔ danger min bɛ a t'e kɔnɔ on va voir o ye analyse de mais sécurité tɛ on va voir donc on va voir o ye planification de longue durée de i n'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na an kan ka plan jumɛn kɛ plan de riposte plan tout olu bɛ analyser mais une mission de TIC ça doit être exécuté de TIC n'o kuma sera lakana donna ma dɔrɔn ale b'a dɔn a kan ka min kɛ a bɛ fɔ dɔrɔn par exemple ko nin bɛ yan a b'a fɔ maintenant constituer les hommes combien de véhicules combien d'éléments combien de moyens à la façon dont tout est sur place allez mais non sera bon on va voir bon il faut ça bon il faut voilà il faut on va sur le problème qui est à donc il y a ces problèmes de communication k'a fara minanko kan k'a fara moyen wurulan kan k'a fara programme de formation yɛrɛ kan parce que lakana la fintigila ka fari man kan ka faga programme de formation de kan ka ba la à chaque fois a bɛ formation de la pour que ka fasaw bɔ ɲɔgɔn na ka kɛnɛya sinsin ka hakilina falen conformément à la réalité du terrain mais an fɛ o b'anw jɛ n'i ye formation kelen sɔrɔ ɲinan n'i ma tan i bɛ san 5 kɛ i ma formation sɔrɔ an yɛrɛ formation caman sɔrɔ a kɛra ministère nalen donc an tilala k'olu fana fɛn parce que olu o fana ye politique kuma ye donc ça c'est des décisions de haut niveau n tɛ n da don o la quoi mais a ka d'an ye programme de formation ka bɔ farikolo kɛnɛya la ka taga fɛn caman na k'i n'a fɔ kɛnɛya bunanku quoi ka tun n'i k'i b'a bɛɛ fɔ bɛ dugu bɛ jɛ an ka problème ka gɛlɛn ayiwa Dawuda i mɛnna baara in na i bɛ ka fɛn caman faamu i ye kasobon caman kɛ ka bɔ dugu kɔnɔ fɛnw na ka sɛnɛkɛnɛ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na don jumɛn yɛrɛ e ye kasoladen ye a ye e yɛrɛ waaju kan to Joyila ye n ka poste fɔlɔ ye ne ye n ka baara daminɛ Joyila n ye kasoladen dɔ ye maliyɛn kun tɛ maliyɛn tɛ bon a minɛna a nana affaire dɔ la a yɛrɛ ka fɔ la a bɔra pe anglophone dɔ de la donc a kelen de b'a banna fa bolo mais a n'a terikɛw de bɔra k'u bɛna yala u nana Mali la u ye problème sɔrɔ a kun ma sɔn yɛrɛ a ba ka informer ba in kun b'a wele don o don parce que kasoladen fana n'a somɔgɔw ka communiquer o y'a ka droit de ye o de la a bɛ fɔ unité d'enquête la n'i ye mɔgɔ arrêté son premier droit c'est d'informer ses parents mais a yɛrɛ kun ma sɔn ko k'a parents informer parce que a ko n'a fɔra a ba ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ kaso la dɔrɔn ko ba bɛ sa parce que ko problème de cœur bɛɛ b'a la donc a ko a bɛ se ka dɛmɛ min ɲini an fɛ an ka n'a ba to contact la donc i b'a ye ba in kun b'a wele sɔgɔma o sɔgɔma a ma sɔn fo ka san 1 san 2 dafa donc a o san 2 dɔɔnin kɔnɔ parce que a kun kɔnɛ la a ka peine kun ka girin san 5 kun b'a bolo donc a bana nana minɛ k'a bana anw yɛrɛ y'an seko ka traitement na mais don min na a nana anw fɛ k'a ka da ye a ba ka b'a kalama a bɛ situation min na an ko problème t'a la le temps k'an ka disposition ta k'an b'a fɔ ba ɲɛna dɔrɔn ani binna parce que an k'a ma ko problème t'a la a kɛra ouverture waati n ko n'an tilala contrôle la an b'a labɔ anw bɛ contrôle la yala an ka tila dɔrɔn a serila ka bin a ma wuli donc a ma se ka ba in informer donc ba in ye weleli kɛ anglophone don mais kasɔrɔden wɛrɛ tun bɛ min tun bɛ anglais mɛn an tun b'a n'olu bila n'o y'a kɛra dɔrɔn an b'o wele bon maintenant u bɛ min fɔ u b'a parce que n'i bɛ kasɔrɔden ka communication kɛ a kan ka kɛ kan na an bɛ min mɛn surveillant bɛ min mɛn donc an tun bɛ na n'o ye an bɛ téléphone dɔ parler la n'o kumana o b'a bɛɛ ɲɛfɔ anw ɲɛna
donc ba nya weleli ke wa sura sirla ka bi ani bina ango ma o ka fo ba nya na ka fo kambe bara do lan se ka finance ta parce que ambe refe sam se ka fo ba nya na chugo mi na way fo chugo fana fo chugo fo ma branga fo na afra nga ka weleli ke sini anya miri chugo solution fo tala fo ka fa donc anana so ma weleli ke tun ango nga telephone da ma ka nya fo ayana o ya nya fa ayana dron o bala alo ma se ka kuma bile bon min kara yan taro me o kunun kotra alo la bon ama kuma tun bon ay min fo nyana akoma anta anglais la ka ko e ala donc aka danoma otra alo fogatike donc ama chute fo sur ala donc o alo min bo ko fe arsi ne mo doni min ke chaque fois ni ni ka so den station de don ça me rappelle de ça abe ngakili jiko la quoi donc abe santambo mais ay soir mama saka bongono jumay ni so ja kasola den do la bon jumay ni so ja kasola den do la kasola den do ay wati ni kan fe ay signé flake signé sabana ne ka mango mais e kuma ma nge ba miringa an jede ay na nga kasoya ako chefu bon ntara folo ko no ko nye latige mais je na nya fendo ke ka manya ko me ko nala sonante shaw ma yamble ne wangi mina mga ko no ko affaire do be ko mena ndeburi akere fe donc ni peut-être que ala ba nyambulo effectivement anglophone do ko man fe kaso mbala o bi se ko afel la yere donc ya de ko afel la abora dondula ne temeto ay ne signaler moto la ne jora parce que o yana nga terme ko iba nga nambe dugu kono ni na fori madro ko chef iba do ka fo million mo ko de quoi parce que ultron ba lu afama chef ako chef ne ko fle aya bolo korota ne njo anana ako filane manda ka ngone se ka fle ma to ngom bolo kono mo wanyo kulo nuka ako chef ko nyorondo daele ya no yorondo ko ne kunte kun ka fela enfia ntara laje pasro salon sababa bolo ay musofu donc masaka nyino fana ko pese ayo de ka so kono donc ni jamana nyemo be politique bla sena et réinsertion et éducation ça veut dire que fon fen bena abe se ka récupérer mfa mana ma sisan sino ne re kumbe ko afafe mais tiena mfa mana nyoma be waten ngurumbo premier mai mo bawbulu bon premier mai kada jamana la halaya kan angona an seko an to fêter sectoriellement ananga central de bo fêter donc anya siki ka foke donc angona mina ke ma teke mangamba ina fo santo la ambe défilé ke voilà maintenant ngona ambe siki ka kuma ke ambe boro kuma ke kata jamana la halaya kan donc syndicat hakato kuma da syndicat jore munye ni jamana investigation min konna la donc ambe sensibilisation ni information ke anga barakala wa anga syndicat wa ni jamana bela ka kila ka do don jamana abe gela min ka ba kono ma teke fenye femi ina fo jamana nyamago ye min fo ka fo ko ka mouvement ni jamana faraw do anyo ka fendo dabla ambe to jamana nyamago ka sada kono premier mena pour que toujours premier mai sur la chugo mina syndicat na chugo mina ko fana commémorer ina fa ga to misalo ina fa nya ga chugo mina salo angon be ambe sike ka kuma ambe ko do kon kala hakil jagabo kan ka ko mina ni ala sonama dawda nyini ngali chama mamulo mais bitain na ala sona ambo joya inshallah parce que amado nga fo fana ifana ka baraw ka cha doni mago bila effectivement na ala sona ma mela du dan la me bago ma sala mo chama ye message ci kana okay maliam nu me ko ka ko kifo ko ni chewu ni baraji ko do kera ko ni ya fo tanjo la ki ba fo me ko ye hakli blood dusunye ko kifo la ayo jagwa na ala sona inshallah ko u ka mo chama ibe minke ba don kwa na la sona nga ko sharia ko ni ki tutlongo la bon o de bam fra nyongo kwa o de bam fra nyongo ko sharia la o de bam fra nyongo ka ko sharia fangondo ko ki tutlongo la voilà da ba nyini fe ka toka na la sona inshallah sinimbe o de la o de funa be inshallah kuma mbibulu kuma mbe ye min fa ambalma munu be jamana ko fe donc o tara fenyini la me do ka ala ka fen no yawe ala ko kisi tunga gere ma o nyuma tara o nyuma nga sengana soro ya donc am munu be jamana kono ya am do ko yar sa ala ka am ben kelema jamana gelam ba kono dogolante mo sila c'est bon mon ko tan gabaguru be min bolo ka o de ba grinya donc am de ba kono bi donc aka chala fi nga am fanga fra nyon kan ina fa an yere ka hymne national ba fa chogomna ni gela be jamana kono dembe ka wuli kijo ka gele akele o tsira ke na ma an fanga do nyoma kasmu wa fo ko fanga be jama de la fanga te jamala peut-être que ne de se ka fili fanga be mo ko fun benende la na uma be na ko cha fanga tawla donc ambe do ke malien ka ben anga be anga nyesi anga jamana ma gele amba kono anga ba kono ambe folla se aw fona kuna fun dilama bon kuna di fona e jamana sigi sendo de min ba développer
ne te ni malien minnu ko folu tɛ se ka ne ka kumakan lamɛn donc pour dire que kunnafoni n'a a fɛn o fɛn presse en ligne écrit oral tout an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ n'i y'a cité bɛ ɲinɛ dɔ kɔ ka foli lase sénégalais bɛɛ lajɛlen ma que ça soit surveillant corps tɔw a bɛɛ ani finitigilaka bɛɛ lajɛlen ani jamana ɲɛmɔgɔw ka dugawu dɔ ye ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka kɛnɛya kunkolo la ani kɛnɛya fari d'u ma gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an ka se k'a ta ka bɔ jamana kan voilà. Dawuda Konate, commandant, ale secrétaire général de section syndicale CDTM na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye surveillant k'u fo régisseur ale ni mɔgɔ tɔw fɛn fɛn bɛ yen fɛn kɔnɔna na surveillant k'u ka hukumu kɔnɔna ni kasoko hukumu kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen fo ministre de la justice n'a ka baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Falaye Keyita ale tun bɛ yan su in na ka fara Keba Jalo kan n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw an b'a daminɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli ka aw ye kunnafoni caman bɛ yen bi komi an ka mɔgɔ welelen ka fɛn importance kama an ye information to yen k'a ɲɛsin ale ma directement pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min bi su in na ta an b'o bila a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 ni Ala n'a kira sɔnna a ma Dawuda i Konate. Merci.